na ne pise na tora complaisance la ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ o y'a tɔ jugulama fɛnɛ di e tɛna se ka kɛlɛ kɛ ko mun na ko bamanankan ti fɔ mun y'i bila tɔ kan fɔ la i fa kan don i ba kan don a bɔra min a bɛ ka e ka miiri parce que fɛn dɔw bɛ yen jamana mara fɛnɛ ti ɲa fo jamana ɲɛmɔgɔ bɛ e min bolo i k'i jɔ jɔda dɔ la jamanadenw bɛna o faamuya kɔfɛ mais n'i ko k'i bɛ bɛɛ ɲɛda lajɛ ka bɛɛ ɲɛnasago kɛ o de y'a kɛ o tɔw miirina in dɛ o min b'an na o de bɛ ka gɛlɛya don an ka ko la sinon e ka jateminɛ kɛ juifu tɛ ka diɲɛ dominer yan mais n ko kan bɔra juifu de ye kan daminɛ fɔlɔ Einstein min filɛ nin ye juifu tɛ yan mais an kuntigi Mamadu kisi nɛɛma bɛ u b'a fɔ cogo min na juifu mun minɛnen tun b'a bolo n ko kɔfɛ olu de kɛra ka na arabu sɛbɛn ka tila ka mɔgɔw kalan arabukan na k'a kalan u ka fɛn na c'est à dire anw ta ye dɔrɔn u y'an fagu de ka an yɛrɛ jasi k'a fɔ k'an tɛ se ka foyi kɛ parce que a bɛ san 30 bɔ sinon san joli joli a b'an kunkolo la an tɛ se foyi la an tɛ se ka foyi k'an yɛrɛ fo ka maliyɛn yɛrɛ kɛ hali n'i ko a ma k'a bɛ se ka nin kɛ a tɛ se ka kɛ mais e bɛ se ka e ka jateminɛ kɛ e bɛ fɛ bɛɛ b'a dɔn ko faransi y'an jugu ye bi e bɛ fɛ k'o faransi kelen kɛlɛ o ka jala min bɛ e ka sarasiw la e bɛ k'o o ye faransi ka jala de ye caporal o tɛ faransi ta yan mais munna an t'an yɛrɛ ka jala fɔ an ka sarasiw la e bɛ fɛ ka faransi kɛlɛ n'i bɛ fɛ k'i ka ko dogo a la i t'a k'i ka kan ye o la e bɛ diɲɛ jagoya diɲɛ mɔgɔw fana bɛ ka kan mɛn walasa u ka se ka sanni feere kɛ i bolo donc e ka kan i b'o doni min kɛ ka baara k'a la o de b'a to e bɛ dayɛlɛ diɲɛ ne ni Union européenne ka chargé politique a ye ne wele k'a sɔrɔ assise ma kɛ u bɛ to ka politique mɔgɔw wele quoi an ye heure kelen kɛ an ma bɛn kuma na mais ne ye kuma fila fɔ a ɲɛna n k'i b'i sigi n ko n'o ma kɛ i b'a fɔ o ma tu n ko a tɛ mɛn an bɛ faransi gɛn ka bɔ yan an b'aw ka ambassade gɛn mais an bɛna min f'i ɲɛna an ka kan de bɛ don ba la a ko ne ma ko n'an ka kan don ba la ko diɲɛ bɛɛ bɛ ban Mali la ne ko o tuma na diɲɛ bɛɛ banna Chine na wa aw tɛ taa yen yan diɲɛ bɛɛ banna Irisi la wa aw ka fariniw tɛ sɔrɔ yan n ko bon an ka kan in n ko militaires nalen mun filɛ min ye wulibali ye kan in de bɛna don ba la parce que n'i y'a ye aw b'anw mara aw b'anw mara n'aw ka kan de sinon aw bɛ min dɔn anw yɛrɛ b'o dɔn donc an ka denmisɛnnin minnu filɛ bi n'i y'an ka kan don téléphone kɔnɔ an ka denmisɛnninw bɛ ka téléphone don a fɛn kɔnɔ tɔ n'u y'a mɛn an ka kan na k'i bɛ mana mansin tigɛ a b'a f'i ɲɛna bamanankan na ko taa yan fɛ segin yan fɛ nin kɛ tan nin kɛ tan denmisɛnninw bɛ kɛ savant ye depuis u ma taa yɔrɔ jan bon hali n'i y'a ye barantanya bɛ yan an bɛ walikan de kan n'an bɔra walikan na ka don an ka kan na Kassim i tɛ chômeur ye Mali la Mali miliyɔn 21 ka dɛsɛ ka baara d'u ma parce que an tɛ baara kalan kɛ an bɛ kan kalan de la denmisɛnninw bɛ b'o la u bɛ t'u sigi o la donc volonté politique de bɛ k'an jɛ parce que mun don an bɛ France Afrique de la n'i nana k'i bɛ Faransi bɔ yen ka na ni kan wɛrɛ ye u bɛ coup d'état kɛ la k'e bɔ yen maintenant sisan an ye Faransi yɛrɛ gɛn coup d'état ko kuma jumɛn bɛ yen jamana b'u ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛkɔrɔ donc Assimi ka baara bɛ dafa ni mun ye a bɛ Mali ka kan de don ba la sinon n'o tɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya ma dafa n'o donna non an ka kan bɛ don ba la an bɛ tila k'a kɛ an ka école la éducation de masse ka mɔgɔw kala la an bɛ se wagati dɔ la i ɲɛ bɛ hali écriture ko min na Kassim a bɛ kɛ baliku kun i bɛ bɔ nin fili la mais n'anw ka baliku minnu ye opérateur économique minnu dɔw taara tubabukan kalan mais u ye temps min k'o la n'u y'o kɛ n ko la sisan u bɛ kow ɲɛdɔn donc o de y'a kɛ Korema ka kɛlɛ ti dɔwɛrɛ ye koyi an ko yɛrɛma hɔrɔnya a sigilen bɛ fɛn saba de kan mais a fɔlɔ ye mun ye i ka kan n'o bɛ kuma i yɛrɛ kan n'o bɛ kuma i ka miirina kan n'o b'a fɔ k'e ye jɔn ye an b'a fɔ bi k'an ye hɔrɔn ye hɔrɔnya sirilen tɛ jamu na a sirilen bɛ kɛwale de la bon mais tubabu bɛ hɔrɔnya bɛ tubabu fɛ yan olu tɛ hɔrɔnya yɛrɛ dɔn donc n'i y'a ye an bɛ fili kɔnɔ an kɛra kɔnɔtɛ waratɛ ye an muso an tɛ se olu la denw tɛ se ka mara bɛɛ b'i yɛrɛ ma ten parce que an bɛ diɲɛ ho de la mais n'an nana an yɛrɛ ka kan na an yɛrɛ b'a dɔn ko nin man ɲi an ma an tɛ sɔn nin ma mais tubabu nana an mara k'u ka taabolo de di anw ma fo ka n'a fɔ a ka hakɛ to fo ka n'a fɔ ko cɛw ka cɛw kanu bon tant qu'an bɛ nin na ala laban baganko bɛ don a la parce que olu ka miirina bagan miirina de b'u la u ma mɔgɔw jate bon n'an ko ko an y'an yɛrɛ jate a jateminɛ Sherifu Madani Ayidara Mayi Watara Usumani Koyita ani wajulikɛla munna u bɛ ka mɛn u bɛ k'a fɔ an ka bamanankan in de la bi bɛɛ t'u faamuya munna bi maliyɛn bɛɛ nisɔndiyalen bɛ u ye Assimi faamuya ni ne kumana a b'a fɔ ma y'an bɔ fili la ni Azizi kumana a b'a fɔ an bɔra fili la ni nin kumana an bɔra fili la a bɛ ka fɔ jumɛn na an ka kan donc n'a fɔra ko k'o kan don ba la o sɔsɔli kan ka ko la wa. ayiwa Aziz kan ni wari bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na de wa ou bien u ka surun ɲɔgɔn na de. ayiwa mɔgɔ caman b'a fɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya k'a bɛ daminɛ
dɔw b'a fɔ ko wari dɔw b'a fɔ ko k'i ka armée mais n ka adamaden de bɛ kɛ hɔrɔn ye n'i ye adamaden jamakulu fɛn fɛn kan dɔ de fana b'o ko fɔ donc yɛrɛma hɔrɔnya bɛ daminɛ fɔlɔ i ka kan de la kan min bɛ lakodɔn i ka sariya la o de la walasa kan ka don ba la a kana dan k'a sɛbɛnna ministère kan an kana dan k'a dɔrɔn école la n ko waati dɔ kɛra o tun bɛ maliyɛn denmisɛnninw kɛ a bɛ prémarane la u bɛ bamanankan hakɛya dɔ k'aw kun ka français hakɛya dɔ k'aw kun o t'o ya mais mun n'a ma se ka taa ɲɛ parce que an ka kan lakodɔnnen tɛ an ka sariya n'an ma dɔn an ka sariya la fu de don ɲɛ b'a la n'a tɛ hali ni asim 22 septembre bɛna se i bɛna ye a kuma u bɛna taa fɔ français la discours à la nation discours à la nation i tɛ ka kuma ni Macron ye i bɛ ka kuma ni anw de an de bɛ k'i lajɛ télé la a fɔ kun tubabukan na k'a fɔ tubabukan na k'a synchroniser an ka kan bɛɛ la baasi tɛ dɛ n'o tɛ wa discours bila tubabukan de la voilà an ye assise yɛrɛ la u b'o kuma tiɲɛtigiya then n'i y'an ka kan ta k'a lajɛ a n'an ka wari u tɛ kelen faransi olu yɛrɛ bɛ wari min don fɔlɔ o tɛ euro ya an ka wari faran t'olu ta kan quoi français minnu yɛrɛ bɛnbakɛw bɛ lakodɔn ni faran ye o t'olu ka wari dun ta kan dɛ mais an minnu b'a dun mais an bɛnbakɛw ye faran ye cogo di o bɛ se ka kɛ cogo di o la Mali mɔgɔ kalannen kɔrɔ dɔw tun bɛ u tun b'a fɔ ɲɛna ko nos ancêtres sont des Gaulois u tun b'a d'u kun na quoi k'u bɔra maa minnu na an yɛrɛ ka cɛkɔrɔbaw tun b'o fɔ olu ma minɛ k'u ye Gaulois ye o ye ka c'est comme ka k'aw taasira ntanya o la tubabu ka hɔrɔnya ko la tubabu hɔrɔn baden bɛ yen mais u bɛ farafin b'u bolo ani arabuw tun b'u bolo ani asiatiques parce que an dɔrɔn ma mara quoi an b'u bolo i n'a fɔ denmisɛnninw u bɛ kulonkɛminɛnw dilan k'o d'anw ma an k'an jija kulonkɛfɛnw na olu k'u jija kosɛbɛ kumaw la diɲɛ bɔnba minnu bɛ yen bi n'a b'i bolo ni terroristes bɛ siran ɲɛ munna terroristes tɛ taa Russie ko parce que Russie cɛ ka jugu cɛ ka ɲi o tɛ o marifa de bɛ yen mɔgɔ minnu b'o marifa hakilina sɔrɔ olu bɛ est-ce que olu b'o kɛ k'u to gulɔ publicitaire la ayi donc olu ko ninnu ye farafinw de ka ko ye e ma ye diɲɛ jamana bɛɛ bɔra a la o de la Mali b'i piki pa ma si tɛna Mali bɔ jɔn la ni maliyɛnw yɛrɛ tɛ o wari kelen ta i k'o lajɛ a bɛ dilan Faransi nka a tɛ dun Faransi e b'o faamu cogo di a bɛ dilan Faransi a tɛ dun yen an dun y'a ye jamana minnu y'u ka wari bɔ nin Faransi fa kelen in na k'u ka kan bɔ ni français kelen na u ka wari ka girin ta an bɛ taa tunga la Mauritanie filɛ nin o y'a misali ye Mauritanie ka dɛrɛmɛ kelen o giya a bɛ bɛn 17 francs CFA de ma ni dun ye 17 lajɛ 15 francs bɛ sɔrɔ a kɔnɔ 15 mama b'a fɔ ma ko dɛrɛmɛ 3 Algérie o ka wari b'an ta ɲɛ Maroc o ta b'an ta ɲɛ u y'a don an kunna 6e na ko Mali de ye jamana sabanan ye sanu na farafinna sanu de dun bɛ kɛ ka wari caman garanti diɲɛ kɔnɔ n'o ye tiɲɛ o kɔrɔ ye Mali ka sanu ka ca ni Tunisie ta ye mais munna Tunisie ka dɛrɛmɛ 100 dinar 100 o bɛ bɛn an ka 20,000 ma 20,000 o tɛ 20,000 ya maa bɛ k'a fɔ ma ko 4,000 an b'a fɔ min ma ko 800 o de ye 4,000 parce que an de ko k'an ka kan ye tubabukan ye an ka wari nana tubabukan na an tilala k'an ka wari fɔ an yɛrɛ kan kana ɲɛ taa kan fila bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka wari kan ɲɛ bɛ fili la bon ne ka denmisɛnnin faamuya la ne t'a jamana dɔn diɲɛ kɔnɔ ko jamana 14 bɛɛ lajɛlen kɛlen k'i ka wari kuntigiya ta ko k'o di jamana kelen ma quoi ni africains tɛ ɲɛ bɛ fili la donc n'an nana an ka kan na an ka wari bɛ na an ka kan na o kɔni ça c'est clair o tɛ munumunu yɛrɛ parce que kan b'i ka jamana constitution na o de bɛ sɛbɛn i ka wari kan donc k'a fɔ ko 20,000 ani 10,000 o bɛ dabila donc 10,000 bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo 10,000 bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo o bɛɛ bɛ 20,000 jɔyɔrɔ de ta sisan donc a bɛ n'a fɔ an de ka wari bɛ giriya misali la buru u ka buru prix to a nɔ la dɛ a bɛ misali ye bɛɛ ça ye buru prix to a nɔ la 50 misali la 50 sɛbɛnnen don français pa wari min kan an bɛ k'a fɔ de ma ko 10 mais n'i ye buru sɔngɔ lajɛ français la a bɛ 250 de ma 250 francs et puis français pa yɛrɛ kɔrɔ franc des colonies françaises d'Afrique an dun b'a la ko nin kalo in tile 22 k'an bɛna taa yɛrɛma hɔrɔnya fɛti donc an bɛna taa laadala kulonkɛ de kɛ mais tiɲɛ tɛ c'est comme an bɛna taa kɛ a tun bɛ kɛ ka kɔrɔ mais an tɛ taa kɛ ko parce que a kan ka kɛ mɔgɔ minnu ni yɛrɛma hɔrɔnya ka kan an b'olu dɔn minnu n'a ɲɛnamali ka kan an b'o dɔn donc Mali bɛ fili min na nin a daminɛna depuis Modibo ka wagati hali m'a ye Modibo ka wagati franc malien tun bɛ yen franc malien franc o kɛra fili ye mɛnɛ voilà franc in y'ala jumɛn ye sisan n ko franc ye Faransi bɛnbakɛw fɛn tɔgɔ de bon n bɛ ko fɔlɔ Modibo ninnu ko ŋaniya de ka ɲi kojugu quoi olu tun bɛ fɛn o fɛn u b'a bɛɛ fɔ o ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fɛ olu sigilen don k'u kɔnɔ de voilà olu ils étaient de bonne foi olu bolo dogoli tɛ yen n'i tilennen don i jɛlen don i b'i ka ko kɛ jɛlenya tilennenya la o de y'u sɔrɔ quoi o de la u ye gafe min di parti politique ma k'u k'u miirina fɔ hakilinaw kan minnu kan ka don sariya kura la ne fana y'a bila an ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ fɛ n ko fo transition mɔgɔw fana ka kɛ de décision ka k'u la aw kana fɔ ko jamanadenw dɛ an ye politiciens ye Mali kɔnɔ an y'u dɔn ni kan 2 de ye
ne fila de yera politicien bɛɛ kuma la o ye jumɛn ye n'u bɛ jamanadenw labɔ u b'aw labɔ ni bamanankan ye mais n'u ye ɲɛmɔgɔya sɔrɔ u bɛ taa yɛlɛma tubabukan na o tɛ nɛn fila ye a deux langues langue bambara et puis langue française o tɛ nɛn fila ye. campagne yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. k'ale n'u taara ɲinɛw bɛ yɔrɔ min na u bɛ kuma ɲinɛkan na ye walasa aw k'a mɛn o tɛ wa o kelen kɛra assise la ɔ mɔgɔ minnu ye VUT ni sobaw n'u denw ka kalan finance ni o ye k'an to galon kan e bɛ tila tuguni k'a fɔ k'olu ka tila tuguni k'u hakilina fɔ o ko kan yala est-ce que olu ka kuntilenna bɛna kɛ kan faleni ye donc fo décision fana ka k'u la de jamana ɲɛmɔgɔ quoi f'i k'i jɔ i jɔyɔrɔ fana na de quoi donc an bɛ o ci fana lase an ka ɲɛmɔgɔw ma hali ni politiciens y'u ta bila ka na u fana k'a yira bon an ka nin bila ɲɛfɛ n'o tɛ siya kɛlɛ ko o tiɲɛ yɛrɛ o banna o président kumana bamanankan na siya dɔ bɔra ka ma siya donc siyaw ka kɛlɛ ko kuma hali o ɲininkali man ka tun ka mɔgɔ la plateau kan yɛrɛ donc an ka wari a gulonnen don an ka kan de la donc an ka kan ta a ka na an ka wari kan et puis a wari ka dilan an fɛ yen an b'o fɔ ka fara kan an ka wari bɛ dilan faransi denmisɛnninw de bɛ bɔ baara la olu de bɛ bɔ baarantanya la quoi u bɛ bɔ chômage la u baara sɔrɔ mais n'a tun bɛ dilan anw yɛrɛ fɛ yan nɔ an ka denmisɛnninw tun bɛ bɔ chômage fana u bɛ baara sɔrɔ parce que jamana kɔnɔntɔn de bɛ farafinna minnu b'u yɛrɛ ka wari dilan u yɛrɛ b'a dilan u b'a dun a tɔw ta bɛ dilan Allemagne ani Angleterre parce que i bɛ taa sɔrɔ halisa olu m'a faamuya an kɔni an y'a faamuya donc u kan ka o fɛn ninnu dilan usines sigi an yɛrɛ fɛ yan denmisɛnninw ka bɔ baarantanya na taa an ka baara kɛ. Jara se b'an ye bi k'a fɔ k'an b'an yɛrɛ ka kan ta ka baara kɛ n'a ye.